Hakilina falen baara dɔw sigira sen kan sɛbɛn mun n'u bɛ sɔrɔ foroba cakɛdaw la olu bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na ani u ka se ka dɔn mun bɛ yen ni wariko b'o la o sɔngɔ ka se ka dɔn bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ o kalama o baaradalasigi kɔni sigira sen kan jɛkulu fɛ mun hakilina ye fasodenw bɛ se ka lafiya cogo min na maa 37 olu tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔna na jɛkulu min bɛ yen i bɛ sanni min kɛ walasa k'o sugu kɔni dɔn ale ni Agicad fo ka taa se Agicad femme ale ni TIC ale ni Oxfam olu de kɛra sababu ye ni ka nin baaraw sigi sen kan Amadu Jara tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ Renouveau Télé tɔgɔ la a ye mun sɔrɔ o filɛ nin ye. Nin y'a dɔgɔkun 2 ye a bɛ voyage n'a ka fɛn nɔfɛ a tɔ tora dɔrɔn de a ka fiche individuelle. Mali la ka se ka kunnafoniya sɔrɔ an magoɲɛ sɛbɛnw la i n'a fɔ carte d'identité nationale carte nina passeport a tɛ taa gɛlɛya caman kɔ walasa cogo min na ka se ka jɛya don o waleya in na jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele publier ce que vous payez Agicad Femme Éthique and Oxfam o de y'a kɛ olu ye lajɛ in bila sen kan. O fɛn fɛn man ka sara n'i taara mairie la ou bien n'i taara an ka police la i b'a wariw sara o dun ye ko ye ko min bɛnnen tɛ mais u ye dɔ wɛrɛ f'an ɲɛna an yɛrɛ b'a dɔn déjà an ye baara min daminɛ a baara in kɔni a ye nɔ bɔ ka ban bawo donc an bɔlen mɔgɔw y'an wele k'a fɔ ko n'an baara in fana k'an ka jija ka fɛn kɛ min b'an ka wari sara yɔrɔw fana la. Wa fɛn min ye nin sɛbɛn ninnu sɔngɔ dɔɔni ye maa caman bɛ yen m'olu t'a dɔn o de kama commune 4 maire ka nɔnabila ani Oxfam maa min yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan olu ye welemada kɛ ka ɲɛsin jamana sariya yɔrɔw ma cogo min na o bɛ se ka maaw ladɔnniya ni sɛbɛn ninnu sɔngɔ na. Ko wolo sɛbɛn o ye bɛɛ lajɛlen ye ni ko furu sɛbɛn o ye bɛɛ lajɛlen donc an b'a fɔ document ma ko document administratif ninnu olu la sɔrɔli a bɛ se ka nɔgɔya cogo di nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na u sɔngɔ parce que a yirala k'a fɔ ko caman bɛ yen gɛlɛya caman bɛ yen nɔ a sɔrɔli la soit a kunnafoni jɛlen tɛ wali n'a kunnafoni jɛlen don a sɔngɔw ladɔnniyalen tɛ k'a kɛ i n'a fɔ n'i taara dɔrɔn i bɛ se k'a dɔn a sɔngɔ ye nin ye a sɔngɔ ye nin ye. A kan ka publier ka gulonda de la ka don bureau bɛɛ da la pour que n'i nana citoyen ka dɔn a kan ka min sara sinon bingani bɛ kɛ mɔgɔw kan kuma caman kuma dɔw a double a triple même voire a quadruple citoyen b'o de sara pour que a ka se ka service sɔrɔ donc vraiment an bɛ jamana kɔnɔ même pour la bonne gouvernance kama ani transparence kama an kan ka fɛn bɛɛ publier pour que bingani se ka kɛ mɔgɔw kan o ka don kan ka min sara jamana yɛrɛ ye o k'o sara ɲɛmɔgɔ kana se ka degun. Ni jɛkulu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ nin ɲɔgɔnjɛ kɔnɔna na o mana bɛn min kan o bɛn'o ka gafe k'o di cakɛdaw la min b'a to maaw bɛ se ka sɛbɛnw olu sɔngɔ dɔn cogo min na.